politique bunaku kan journaliste di k'a dɔn boli ye tiɲɛ ye nka n kɔ filɛ journaliste di k'a dɔn laban na kɛ cɛkolonya ye min ye docteur Umar Mariko ye kalo 6 journaliste di k'a dɔn dugukolo de y'a kunu wa yalima a taara sana wa maa si den kelen tɛ foyi kalama a la a ko kunnafoni caman kɔni jira la docteur Umar Mariko kabini don min n'a ye Kolobo kalaba kumaw fɔ ka ɲɛsin armée ma journaliste a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a ye baasi kɛ sabula o yɔrɔ bɛɛ min ye sɔrɔdasiw dɔw ye olu ni marifaw journaliste di k'a dɔn olu ye ayiwa a ka siso sɛgɛrɛ journaliste di k'a dɔn ka taa yɔrɔ koli a ma ye a sɔmina joona journaliste di k'a ta o don la ka n'a bila bi la min ye avrikalo tile 4 ye san 2022 docteur Umar Mariko maasi ɲɛ kelen ma d'a kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kabini o kɔni kɛra bureau politique Sadi Yawuru bi kungo o y'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ olu ka ɲɛmaa i k'a dɔn kɛbaa kɔ o kuma u bi mɔgɔw ladɔnniya min ye docteur Umar Mariko ye kɛbaa kɔ min ye lakana tigɛlamaw taa b'a ka so munumunu ayiwa min ye dakabana marifaw ye o b'u bolo u kɔni jigi dalen don a kan n'u ye Umar Mariko ye u b'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni fɔra ka bɛn a waati ma nka don ni bi cɛ kalo 6 maa si den kelen tɛ min kɔni bɛ se k'a fɔ n ye Umar Mariko ye ɲɛna walima a dogolen bɛ nin yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ docteur Umar Mariko ka tununi a bi ko caman de gɛlɛya ko fɔ ka ɲɛsin a yɛrɛ ma ni hakili b'a la a yɛrɛ delila ka kuma kolo dɔ fɔ ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma i k'a dɔn kuma in fɔlɔfɔlɔ la ni ka bɔ kɛnɛ kan o kɛra a ma kungoba ye sabula a ye kaso nɛɛnɛ hali n'o y'a sɔrɔla a bilala k'a fɔ de waatini a ka kiiri bi kɛ décembre kalo nata ayiwa décembre kalo tile 28 nata a ka ayiwa kiiri na kan ka k'o la ni nin fana taara far'o kan k'o cayara journaliste di yalima a m'o de dɔn ni ka tunu wa kunnafoni dila kɔni y'a jira k'a fɔ waati kɛra kunnafoni di sira dɔ bɛ laginɛkaw fɛ yen a ye ayiwa kumana o kunnafoni di sira kan a ko ale docteur Umar Mariko a bɛ nin na bana t'a la a minɛn tɛ a dogolen tɛ wa ale bɛ Mali yɛrɛ de kɔnɔ fana koyi ale ma boli ka taa diɲɛ dugu si la Mali ka bon a kɔni nin kuma ninnu lase nka n bɛ nin yɔrɔ kelen in na walima n dogo k'u ye nin ye o ma bɔ a da sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don kɔni n'a kana bila o ye kalo 6 ye maa si den kelen ɲɛ ma da docteur Umar Mariko kan sɛbɛnnikɛla ko yalima ko in na to nin cogo in na wa ɲininkali to min bɛɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la dama tungana ne bin tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni parce que n'o ye Modibo Kɔnɛ ye nin y'a ka sɛbɛn ye Modibo ko a ko conseil des ministres n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn ye u ye sigi kɛ ka bɛn a kan k'a fɔ fɛn min ye jamana marabolow ye maire minnu b'a kɔnɔ ani élu communaux minnu bɛ yen fɛn min y'u ka mandat ye dɔ farala kan kalo 6 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin maire ninnu ye kabi san 2016 ninnu de sigira sariya kɔni bɛ min fɔ o jɛlen bɛ sabula fɛn min ye décret numéro 22 02 97 PTRM min dara mɛkalo o tile 20 san 2022 ale kun ye ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲɛfɔli ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ kuma min fɔlen b'a la o de ye k'a fɔ kalo 6 kura wɛrɛ o kɔni dira élu communaux ma n'o ye mairie baarakɛlaw ye minnu bɛ yen ni kala ta n'olu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kalo 6 min n'o dira dɔɔni o nana fori jamana yɛrɛ nana a lajɛ sa o tuma min bɛ se k'a to mairiw kana langoloya baara ka kɛ o tuma fɛn min ye mandat kura ye o ka d'u ma sɛbɛnnikɛla ko mandat kura min n'a dir'u ma colonel Ablaye Mayiga ale yɛrɛ de nana ka n'a ɲɛfɔ koyi sabula a y'a jira k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi jamana ka basigili jamana ka ɲɛta ani jamana ka kunkɔrɔtali o ti sabati cogoya si la fɔ mairiw ka bila baara de la o ka tɛmɛ ni baara ye o tuma mandat sabanan tali ka d'u ma o wulikajɔ a n'o baaraw o bi kɛ nka n'a bi kɛ sariya y'a jira k'a fɔ tɛmɛ tɛ se ka kɛ mandat 2 kan mandat dun 2 u y'o kɛ ka ban o tuma mandat sabanan min n'o bi ta ka d'u ma o tɛ se ka kɛ f'a ka kɛ yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ o ko min ma fɛn min ye prorogation sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in marabolo n'i y'u larawe i b'a ye k'a fɔ conseillers communaux maa 11 bɔɲɔngo o bɛɛ lajɛlen de bɛ minnu ni nin ko in bi tali kɛ olu la minisiri ko a ko wulikajɔ bɛna kɛ fɛnɛ marabolo caman bɛ commune caman bɛ minnu kɔnɔna na gwɛlɛyaw bɛ maires ni jamanadenw ti kanbɔ u ni sigida denw ti ɲɔgɔn kan fɔ tuguni o tuma
ma teliyala wuli ka jɔ de bɛna kɛ jamana fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka marabolo b'o gɛlɛya la olu nɔnɔ bila u bɛ se ka kɛ cogo min u ko min ma délégation spéciale sɛbɛnnikɛla ko nin hakilina min taara jamana gouvernement fɛ a bɛna ni lafiyaba de ye sabula maaw jɔrɔlen bɛ ni maires tɛ yen bi mun de bɛna kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni Josi Seydou fɛn min bɛ se ka maa kunu kana sɔn abada o k'i nɛmu Josi Seydou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Boubacar Payitaw Boubacar Payitaw ko a ko gɛlɛya min bɛ polisi minnu kan ka taa baarabila la n'o ye retraite ye san 2022 i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ i k'a dɔn gɛlɛya kura don na sabula commission de défense min bɛ CNT kofɔ o y'a jira k'a fɔ ministre de la sécurité a ye ŋaniya ni hakilina min da a man ɲi o kuma wulikajɔ kura ka bolo da min b'a to jamana den bɛɛ lajɛlen bi bila hakɛ kelen kɔnɔ Josi Seydou retraite ye wajibi ye foroba baarakɛla ani kadiriw Josi Seydou i k'a dɔn n'i ye waati jan kɛ foroba baara la lafiyabɔ o bi bolo da ye sarakisɛw de fɔlen don ani bɛnkansɛbɛnw de bɛɛ minnu kɔni b'a timɛ ni k'a sɛbɛntiya i kɛra finitigi ye o i kɛra civil ye o i ni retraite ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i k'o ta k'u lajɛ lettre ani bataki minnu kɛra i k'a dɔn conseil national de transition n'o ye CNT o y'a jira k'a fɔ ka ministre ladɔnniya ministre min n'ale bi polisiw ayiwa ani ayiwa gendarmew kunna k'a fɔ de ayiwa maa minnu don a fɔlen don k'u bɛ taa retraite la san 2022 i k'a dɔn a kɛcogo man ɲɛ tiɲɛ don n'i ye sariyaw ta k'a lajɛ Josi Seydou i b'a ye k'a fɔ ayiwa bɛnkansɛbɛn minnu bɛ foroba cakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkun kɛlen don ayiwa min ye note article 140 n'i y'o ta k'u lajɛ polisiw fɛ yen a jirala k'a fɔ min kɔni ye polisiya baara ye maa o maa n'o ye san 60 ani san 5 sɔrɔ i k'a dɔn baara in na n'i ye commissaire de police e ka kan ka taa lafiyabɔ kɛnɛ kan san 62 o ye officier de policiw ye san 61 o ye corps des sous-officiers de police Josi Seydou k'a dɔn nin si mana sɔrɔ i fɛ baara la e ni baara bila ka kan ni ka taa lafiyabɔ la nka a yera k'a fɔ min ye yɛlɛma dɔw ye olu kun kɛra san 2021 sabula article décembre septembre kalo tile 27 san 2021 arrêté dɔ tara wulikajɔ kura nana boloda ka hakilina kura don Josi Seydou k'a dɔn o bi yɛlɛmaba de don a ko kɔnɔna na Josi Seydou o yɛlɛma yɛrɛ kɛra sababu ye dɔw bɛ yen olu kun ye nin zi in sɔrɔ koyi wa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a fɔra ko k'u ka to ye ayiwa i k'a dɔn ko in bi pan u kunna Josi Seydou k'a dɔn o kɛra kunun ko sɔgɔmada in na ni ministre ko k'a bi can k'i jɔ ka na a boloda ka ɲɛsin dɔw ma a k'o ye gɛlɛya ye gɛlɛya in de kɛra mankan misɛnnin ye fo ka kuma in wuli fo ka taa kuma in lase commission de défense ma CNT kɔnɔ olu fana hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ kelen min kɛ u ye kunnafoni ta k'a jɛnsɛn ni ka ministre sɛgɛrɛ Mali ye jamana kelen de ye jamana min do fana a bonyanen do ayiwa min ye sariya a bi taama bɛɛ lajɛlen kan siya ko t'o la diinɛ ko t'o la i k'a dɔn nin ye cɛ ye nin ye muso ye o t'o la Josi Seydou k'a dɔn min mana fɔ sariya kɔnɔ bɛnkan minnu bɛ yen a bi boli bɛɛ ka ɛlɛ ni hakɛ kelen na Josi Seydou munna ɲɛnawoloma bi kɛ k'a fɔ dɔw bi taa retraite la dɔw dun tɛ taa retraite la yalima ministre ka ni ayiwa nin ɲɛnawoloma in a kun dun ye jumɛn ye o tuma segi ka kɛ ko ninnu ka sisan ni ka ko bila ayiwa a minɛn kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pib i bolo don Dabatu ngana ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali masiriba n'o ye Badou Escoba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Badou Escoba ko protection civile fanfɛla na Abdramani Doumbia a n'a tɔɲa maa 29 sariyatigiw de ko u ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na n'o ye Cour suprême ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana ye sariya minnu dara ni maa 30 bɔɲɔngo k'u bɔ jɔyɔrɔ la ani k'u bila danganiya na danganiya min n'u ma diɲɛ n'a ye u taara u taara bɔgɔ jeni ka sabu nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye sariyatigiw u nana ko in da k'a larawe ka taa n'a ye k'a larawe ka segi u nana bɛn min kan o de ye k'a fɔ ni cɛ 30 Abdramani Doumbia a n'a tɔɲa maa 29 protection civile u ka bila u ka jɔyɔrɔ la u nɔ na jala min n'a dir'u ma u ni jala in ka kan u ka tɛmɛ n'u ka baara ye
Sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɛlen kɔfɛ kalo 6 u y'o kɛ makɔrɔni ni sigi la ka jamana lajɛ jaabi ma sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ i n'a fɔ sariyaw b'a fɔ cogo min Cour suprême ale ɲɛma labanna ka sɛbɛnni kɛ ka ci kiiri minisiri ma k'o ladɔnniya k'a fɔ baara in kan ka kɛ nin cogo de la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye maa ninnu ye promotion 1993 u ye baara daminɛ o la sɛbɛnnikɛla ko jɔyɔrɔ ko ani wulikajɔ n'u ka hakɛ minnu bɛ ngɔri nana don la o tuma u laban nana laɲini kɛ sa u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko u bilar'u ka hakɛ kɔnɔna na fɛn min ye minisiri ye n'o ye minisiri min bɛ kana kunna ale nana laban tuguni k'o sariya kɔkari ni ka jɔyɔrɔ in ani makama in bɔ su la sɛbɛnnikɛla ko a nana kɛ kuma caman ye telesow n'o ye Joliba TV ye o la a ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Karimu Buyagovi ale nana kuma ka kuma caman fɔ sabula a y'a jira k'a fɔ olu ka hakɛ minnu n'olu kan ka bila minɛ kɔnɔ majɛ caman b'a la protection civile jɔyɔrɔ min b'u bolo jamana kɔnɔ bi a dogolen tɛ sabula wulikajɔ ni jija ani cɛsiri u b'a la k'o kɛ jan ko makama kura min n'u talen bɛ ka bila o minɛ kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen jija n'o cɛsiri u bɛ o la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali terrorisiw kɛlɛli ani wulikajɔ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sapeurs-pompiers bɛ na sɛbɛnnikɛla ko maa 30 min dara k'a f'u ka taa formation professionnelle kɛ école nationale de protection civile u tilalen jɔyɔrɔ ni bonya ni makama min kan ka d'u ma san 2015 loi de b'o fɔ u taara ka bila o minɛ kɔnɔ ŋanama fɛn min ye ministre de la sécurité ye o nana ka na sariya in kɔkari k'u lasegin u kɔ tuguni awɔ min ye polisiw ta k'o cɛ kelen de don Allah carte d'identité ko bɛ min bolo ta a tɛ sara koyi Allah n ko n kɔrɔkɛ don sa n y'a fɔ i ka kɛ dɔɔni n kɔrɔkɛ don mais sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɛcogo man ɲɛ o lagali cogo ti ɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Abdramani Dunbiya a n'a tɔɲɔgɔnw nana ka na sɛbɛn dɔ kiiri la fɛn min kɔni ye ko in ye a ka tɛmɛ sariya bunakun kan sariya ko u ka bila u ka minɛn kɔnɔ u ka sara wari ani u ka bulletin u kun bilara indice supérieur min na n'o ye 403 ye u ka d'u ma wa k'u b'o la ka na fɛn min ye 408 na o don sera sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye nin lieutenant ninnu ye 2 galons don sabula lieutenant galon o ye 2 ye kelen bɛ o ye sous lieutenant ye kelen bɛ o ye lieutenant plein ye a bɛ fɔ olu de ma 2 galons sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sariyatigiw ye u ye galon nɔrɔ o disi la kura ye ka tila k'a fɔ k'u ka wari ka d'u ma u ka bila u ka minɛn kɔnɔ. Fayi kuma banna ye. sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi min dora o de ye k'a fɔ jamana ka nin lawaleya min bɛ se k'a to ni maa cɛsirila o protection civile ye u ka dɛmɛ sabula k'a daminɛ kununko la ka se bi ma u ye baaraba de kɛ misali ɲuman talen bɛ maa caman kan i b'a fɔ lieutenant colonel Baba Daɲɔ lieutenant colonel Mintu Bagayogo lieutenant colonel Ahamada Lamini Yatara nin bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri kɛ ka baara kɛ protection civile ye kabi san 1993 ni ko i b'olu ka hakɛ bɔ so la jamana kɔnɔ yala a bɛ ɲɛ wa o juruma yɛrɛ tɛ jamana to kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ Mali ka se Joasi Seydou suya a ju ye kilisi ye Joani Sodi k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a boloko siɲɛ 608 maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Prosper Ki a bɛ bɔ Segu mission na Joani Seydou a k'i k'a dɔn jamana kurandɛgɛba hakaja ni wulikajɔ tun ma bolo da i k'a dɔn Lamini Seydou fɛ minisiri min n'a bɛ kuran ni ji kunna ani sanu ko Joani Sodi k'a dɔn sanjikɔrɔ wɔsi de tɛ dɔn nin gamale Joani Sodi k'a dɔn n'a sɔrɔla maliden kun dɛ fɛɛrɛ de kun kan ka kɛ ka taa ɲini diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na n'a ye jamana kɔnɔ Lamini Seydou Joani Sodi k'a dɔn a nafuradama cakɛda in na ale m'a fɔ ko kurandɛgɛ banna a m'a fɔ ko ji sɔrɔli gɛlɛya banna Joani Sodi nka n'an ye kunun lajɛ ka bi lajɛ caman bɔra a la Joani Sodi k'a dɔn dabali ani fɛɛrɛ ani ko ɲɛdɔn Joani Sodi k'a dɔn i mana bila o kunna ka ban i k'a dɔn i kamana tɛ guwan a ko Lamini Seydou nin denmisɛn in i k'a dɔn nin minisiri min ka wuli ka jɔ ni cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin mais c'est ministre là mais chef do sa mais o b'a la faama ye faama de ye o i b'a fɔ nin denmisɛnnin in cogo di yafama attention hein c'est ministre
Lamini Seydou k'a dɔn dankɔrɔba in nani a ma dogo maa si la gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ énergie la wa faamakɔrɔ datugulen kun d'o kan nganamu suɲɔni minɛnkɔrɔ Journaliste Seydou k'a dɔn minɛn dɔw bɛ énergie bolo n'a bɛ courant tila o la a dɔw bɛ yen kabini san 1962 Journaliste Seydou k'a dɔn o tɛ ɲɛ a ko nin damada tiɲɛ fɔli de kɛra sababu ye maa caman ka faamuyali sɔrɔ wulikajɔ kuraw ani taamasiyɛn kura minnu kan ka boloda Lamini Seydou a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la waati min ni kuranko gɛlɛya yɛrɛ bi ba pewu Mali kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali min kan ka tigɛ wari min kan ka don a la a y'i da se nin bɛɛ lajɛlen ma Journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko nka gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen o de ye karatu-karatuman ni sonba kule minnu bɛ Lamini senkɔrɔla la Journaliste Seydou k'a dɔn énergie baarakɛla caman bɛ yen kadiri caman bɛ yen min dugelen don suɲɔni ni nganamu na Journaliste Seydou k'a dɔn dɛsɛlen don k'a dabila sɛbɛnnikɛla ko a k'o damanda de bɛ Lamini Seydou senkɔrɔla la a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Edam tɛ bila ko ye Journaliste Seydou k'a dɔn tuma min jamana in i k'a dɔn hadamaden ma caya i k'a dɔn machines ma caya minɛnw ma caya énergie tun bɛ se jamana kɔrɔ Journaliste Seydou k'a dɔn waati dɔ nana maliden nana caya ka tɛmɛ masimafɛn cayara usine cayara nin bɛɛ lajɛlen mago de bɛ courant na Journaliste Seydou k'a dɔn n'olu cayara ka ban min ye masimafɛn minnu bɛ énergie taama walima a bɛ taa sira minnu fɛ olu fana fɔlini o ye wajibi de ye diɲɛ ye yɛlɛma ye Journaliste Seydou k'a dɔn Lamini Seydou a y'i kɔ da nin damada de la a ko n'i ko ta k'a lajɛ an ka kuranko jubaju dɔ fana ye essence ko ye Journaliste Seydou k'a dɔn essence zonbaw de dalen don énergie kɔnɔ u b'a kɛ dingɛ kɔnɔ wuru olu b'a salo kɛ carara ni ka taa feere ten gaki wa soma ma tɛmɛ o kan n'i ko k'i b'u contrôler n'u m'i fiyɛ u b'i bo ja tiɲɛ don ne de bɛ k'a f'i ye énergie ye sonbabugu de ye a ko énergie sonbugu de don koyi a k'i k'a dɔn kadiri dɔ dalen don bi san 10 san 20 bɔ énergie i k'a dɔn essence ni gasoil min bɛna bila dingɛ kɔnɔ n'a kan ka kɛ ka courant mɛnɛ Journaliste Seydou min dabɔlen don kalo kelen kama a tɛ tɛmɛ tile 3 kan sabula olu b'a bɛɛ lajɛlen fiyɛ Journaliste Seydou k'a dɔn réseau juguba de sigilen don Lamini Seydou n'a t'o kalama nin fɔtɔ fila ye Journaliste Seydou i k'a dɔn essence ni gasoil min bɛ kɛ dingɛ kɔnɔ ka machines taama a ko so dabirilen don a la Journaliste Seydou jɛkuluba dɔ de sigilen don dɔw b'a feere dɔw b'a sama dɔw b'a wari minɛ dɔw b'a ɲɛnabɔ a bɛ taa ni yɔrɔ minnu na olu fana mɔgɔ b'u damana Journaliste Seydou ni wulikajɔ ma boloda ni Lamini Seydou n'a ma wulikajɔ boloda ka taa tugu ninnu na a ko i k'a dɔn a tɛ lafiya sɔrɔ sabali dɛ kana Lamini kɛ ba falen kan dɛ ko soma kwalen don u tɛ se ka mite u tɛ se ka gɛn ka bɔ u tɛ se ka foyi kɛ ne ko i bɛna to u bɛna saraka da cɛ kan ne ko maa bɛ kɛ ŋana ye gansan wa o ye tiɲɛ n'i ye maa n bɛ min f'i ye k'o jateminɛ n'i ye maa kelen faama ye Ala de y'o saraka tɛ bɛɛ dilan k'o da i kan n'o tɛ ɲɛna ko maa bɛ k'a ye gansan o ye tiɲɛ maa tɛ k'a ye gansan Asimu filɛ nin ye Kuluba e ɲɛna ko k'a jala sigilen don a jala tɛ miyankadi ko ne b'a ɲɛdɔn e ɲɛna ko a jala don wa o tuma baga kɔgɔlenw b'a cɛ la wa non Ala ka baga de b'a cɛ la ni Ala baga tɛ i bɛ se nin na o ye tiɲɛ e tɛ se non mais tu peux pas n'o tɛ janfa caman kɛra dɛ alors n'i kɛra ministre ye dis-toi que Ala de ko i ka kɛ nin ye fa'alun lima yuridun i bɛ se min na o kɛ i k'i jigi da Ala kan u tɛ se ka foyi k'a la c'est moi qui te dis i n'a y'a fɔ e sa n ko n'a fɔra jamana in fa ma k'u ka sarakati di nafigiw ma walima boli ma anw kɛra boli n'i ye woro ci la a bɛ jaabi a bɛ jaabi on connaît tout i b'a dɔn on connaît tout on sait qui est qui dans ce pays mais maire de Ouaille t'i mago la Journaliste Seydou a ko énergie janfa tɔ filɛ nin ye Lamini n'a sera ka wuli ka jɔ kɛ Journaliste Seydou ka nin zɛnzɛn ka nin sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn nangaraba hali yɔrɔ jan tɛ ko ye maa dɔ bɛ a k'olu ɲininka dɔrɔn u b'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan kabakara n sɛbɛn bɛ n ka foroko ma ni yiriw m'a dɔn waa b'a dɔn ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon ɲɛdankura fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele ne y'a ka sɛbɛn ye Mali ka école de guerre min bɛ sɔrɔsiw tɔgɔ la an kun ye kunka ci ya k'a fɔ jamanadenw ka wuli ka jɔ ni dɛmɛ kɛ école ko belebeleba min na n'o ye école de guerre ye duwawu min n'an y'a don dɔɔni dɔɔni duwawu bɛ ka minɛ sabula école a ma jɔ sokura
la fɔlɔ nka an ka mɛru y'a sani waati cɛ fɛn min kɔni ye promotion fɔlɔ sɔrasi gojogojo maliden cɛ 20 minnu galannen bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn ni kɛlɛ fɛrɛ la olu ka diplôme dir'u ma kunu u bɔra u y'u kali drapeau la pop o gardafu naam sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre de la défense n'o ye colonel Sadio Kamara ye ale yɛrɛ de taara nin ko in ɲɛmaya minɛ kalanden minnu kun bɛ Mali ka école de guerre la cɛ 20 n'o ye kalanden jolenw ye olu de bɔra école ɲɛma n'o ye commandant ye général de division Umar Dawo ale ye hakililajigin kɛ école in sigira hukumu min kɔnɔ a n'a bilalen bɛ baara minnu na a ko an bɛ don min na ko bi jamana kana sabatili tɛ taa kalanbolow kɔ ka kalanbolo ɲuman di sɔrasi jolenw ma ni ka dɔ fara u ka dɔnniya kan k'u jo ka dɔ fara kɛlɛ fɛrɛ kan o de bi kɛ ni école na a ko a bi foli kɛ jamana ɲɛmaw na u ye hakilina ɲuman min sɔrɔ ka ni école belebeleba in dayɛlɛ sabula a kɛra sababu ye fɛn min y'a sigi fura dama k'a daminɛ novembre kalo san 2021 na ka n'a bila bi la maa 20 fɔlɔ a y'olu former tɛmɛnikɛla ko a ko kalo 11 kɔnɔna na o maa 20 u kalanna fɛn caman na kɛlɛ ɲɛdɔn ani wulikajɔ minnu kan ka kɛ min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ k'a ka kɛlɛbolo sɔrɔ ni k'a yɛrɛ lakana a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Umaru Dawu ye a ko fɛn min ye jamana ye don n'a nataw la Mali bɛna kɛ misali ɲɛnamaba ye min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna waso n'a ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ directeur des études n'o ye colonel major Yakuba Sanogo ye ale y'a jira k'a fɔ ekɔlidenw ye kalan kɛ sabula u y'u seere i bi seereli min dɔn moyenne k'a daminɛ fitinin na o ye 11,90 ye maa min ye bɛɛ da o ka moyenne ye 14,95 sur 20. Ça, c'est ce qu'on appelle. Il pas d'origueur armée. Non, c'est ça. C'est ça. Après 11. Ah bon? Premier 11,94. Premier 14,95. Ah, le premier à 14,95. Mais le dernier à 11. Mais extraordinaire. Sur 20. Sur les 20. Oui. Ça, c'est une sensation. Sɛbɛnnikɛla ko a ko chef d'état-major tɔgɔ la fɛn min ye général de brigade Ousmane Wele Jalo o kɔni tun bɛ fɛn min ye foli ye k'o ta ka lase jamana ɲɛmaw ma jamanakuntigi foli taara ka lase a ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna n'o ye narakaw ka den ye colonel Sadio Kamara colonel Pasa kanuniba taara ka d'a ma sabula diyagoya école de guerre bi kɛ kala bi kɛ diyagoya la ale de y'i bolo turu k'a fɔ ɲina fɔ kala ka kɛ wa kala kɛra promotion fɔlɔ bɔra a kana taa walidenw faa dɛ. Jɔ. Colonel Pasa. Colonel Pasa. K'u fa ni mun ye. Ale bɛ cogo min a kana taa maa tɔw kɛ ten hali i tɛ sogo dun. A tɛ sogo dun. A Pasa n bɛ i ko fanfiyɛ. Fanfiyɛ. Jeliba. Seba Lamini ka fanfiyɛ. Seba Lamini bɛ nkalon min tigɛ. Ko cɛ dɔ bɛ yen ko fanfiyɛ. Ko fasalen don. Ala n'o pasa kojugu n'a bɛ wuli k'i jɔ a bɛ kogo de minɛ. Ne ko n k'o sara a mɛnna. Seba Lamini bɛ kalo tigɛ ko fanfiyɛ. Wa Sadio i ka Sadio Kamara ye. Colonel Pasa. Colonel Pasa fanfiyɛ de don. Fanfiyɛ. A ti kuma o. N ko o de y'a ka problème ye. A ni jalen bɛ. A fasa jalen bɛ. Wa hali a ka interview a tɛ kɔrɔtɔ. Moi ne ko an donna la koyi. A tɛ kɔrɔtɔ. Ayi. A tɛ bɔ a cogo la dɛ. Imperturbable. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko Tanuniba taara ka lase ministre de la défense ma colonel Sadio Kamara sabula a ye école belebeleba min hakilina sɔrɔ jamanakuntigi n'o ye yamaruya di k'a fɔ a nafolo ka bɔ baara ka kɛ a bɛna bɛn sababa ma sabula a bɛna ni basigiba de ye jamana kɔnɔ a bɛna ni ɲɛtaa ye kunun ko Mali ekɔlidenw tun bɛ bɔ n'an ka officiers ka taa kalan diɲɛ jamana wɛrɛw la Mali tun bɛ nafoloba de bɔ a la maa kalanda yɛrɛ tun man diya o banna zeni école bɛ Mali yɛrɛ bolo n'o ye école de guerre ye a kalanba jolenw bɛ yen minnu b'a ɲɛdɔn wa promotion fɔlɔ bɔra Mali armée ka indépendance an yɛrɛ ka yɛrɛ ta a bi sabati ni école belebeleba in dɔ ye min ni wulikajɔw bɛ sen na a yɛrɛ jabala kura n'o bɛna kɛ lakɔli belebeleba ye o bɛ se ka jɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou i cɔn ka te ko i ma premier min